Salam alaikum karamɔgɔ Baje. Waalaikum salam ta'ala wa barakatuh. Baasi t'i la? Alhamdulillah, n y'a jite baasi foyi t'an na. Ni baasi t'i la o ɲɛna Ala kana baasi k'an si la. Amin. Karamɔgɔ Baje, Naam. ɲininkali damadɔni bɛ n bolo k'o tɛngu i la. Bismillah. Mɔgɔw b'a fɔ ko turabu. Ne yɛrɛ mago bɛ turabu kɔrɔ de la. Alhamdulillah. Tiɲɛna i sera koba ma wula in na an ɲa. O diyara an ye. An bɛ foli fɔlɔ an fa n'an baw la. An n'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan farafinna ni farajɛ la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Rahman Traoré TV Mandroit. O sanfɛ an bɛ foli k'a ye. Foli kɛ TV Mandroit baarakɛla bɛɛ lajɛlen ye. Bɛɛ lajɛlen ye foli mɛn. Ala ka teli Ala ka jiri Ala k'u bolo mɛn baara. Amina. Foli tɛmɛnen kɔ alhamdulillah. I ye ɲininka min na nin i ye kumaba fɔ n'o ye tirabuko ye. Ale ye fɛn ye dɔɔnin kɔnɔ ale ye filɛli yɔrɔ ye. Mɔgɔw y'a ta ka filɛli dɔrɔn ye mais filɛli dɔrɔn tɛ. Parce que baara caman bɛ yen a b'o don bɛɛ kɔnɔ. I y'a faamu. Globalement ne mɔ tirabu yɛrɛ bɛ ala mɔgɔ ka ɲɛnamaya yɛrɛ bɛɛ de kɔnɔ quoi. I n'a fɔ cogo di? N'i nana mago fɛn fɛn sira kan bana y'o ye o kungo gɛlɛn y'o ye o denko y'o ye o furuko y'o ye o fɛn o fɛn bɛ yen n'a kɛlen bɛ k'i kɔnɔna fili ala ta tɛmɛnen kɔ ka don k'o sɛgɛsɛgɛ i bɛ tirabu de dakun y'o ye tirabu bɛ da ti da filɛli dɔrɔn kosɔn ne filɛli kɛra filɛli jɛ bɛ bɔ ne mago laɲini sɔrɔli di i y'a faamu tirabu dakun ye o de ye n taara n'a sɔrɔ ni i bɛ ka bamanankan faamu n'i ye tirabu da k'a walawala ka a sigidenw dɔn a bɛ nin kɛ a tɛ nin kɛ nin ko in bɛ ɲɛ nin ko in ti ɲɛ tirabu de bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen walanga ye dakuruɲɛ kelen k'a fɔ globalement i n'a fɔ ne banabagatɔ taara dɔgɔtɔrɔso la consultation bɛ kɛ après a bɛ fura d'i ma mais fura tɛ se ka di kun fɛ f'i ka consultation kɛ fɔlɔ k'a dɔn bana bɛ karisa la k'o taabolo dɔn tirabu y'o ye. A kan ka furakɛ cogo min na k'o dɔn tirabu y'o ye a sirilen tɛ bana dɔrɔn na mako o mako diɲɛ mako o mako ala ta tɛmɛnen kɔfɛ i y'a faamu tirabu tɛ se ka min yɛrɛ kɛ fiyewu o ye dakan de ala ye an y'a jite dan e ye muso ye e tɛ se ka kɛ cɛ ye tirabu tɛ se k'o kɛ alhamdulillah ala ye ne yɛrɛ bajɛ dan ne ye cɛ ye ne tɛ se ka kɛ muso ye ala ye kulu dan a tɛ se ka kɛ i y'a faamuya b'a la baji fɛnw bɛ ten quoi i y'a faamu yiri tɛ kɛ maa ye maa tɛ kɛ yiri ye nka sababu bɛ sɛmɛ ɲɔgɔn na de tirabu yɛrɛ ye sababu ye i y'a faamu diɲɛ ko ko bɛ tɛmɛ sababu fɛ ka se yɔrɔ la tirabu ye tɛmɛ sira de sababu don n taara sɔrɔ i ye laɲini faamu kosɛbɛ alhamdulillah. Question filanan est-ce que turabu bɛ se ka hali cɛ minɛ k'a di muso ma ou bien ka muso minɛ k'a di cɛ ma? Alhamdulillah. An y'a jite o ka d'an ye kojugu o yɛrɛ y'an sigi kun ye an ka baara yɛrɛ fɔlɔ musoko baara ni cɛko baara ye. Tirabu nafa yɛrɛ fɔlɔ i kumana o de kan i ye kɔrɔfɔ faamu ka muso karaba k'a di cɛ ma hali waati jan t'o ye tirabu de b'o kɛ ka muso karaba k'a di cɛ ma a b'o kɛ cogo min a bɛ cɛ fɛnɛ karaba o cogo kelen min na k'a di muso ma muso min bɛ n'a cɛ banna k'a t'a fɛ fiyewu tirabu de bɛ se k'o tigi karaba k'a segin a ka furu kɔnɔ muso min fɛnɛ cɛ fɛnɛ ko k'a tɛ ɲɛsin n'a muso in kan fiyewu ka cɛ fɛnɛ sabali k'a karaba a tila k'a kɛ i n'a fɔ a tɛ se ka jɛ muso in kɔ fiyewu ayi ko sɛdennin bolola sogo tirabu de fɛnɛ na sigi cogo o ye tirabu kɛɲɛ ko to olu ko kɔnɔ ala ta tɛmɛnen kɔfɛ toujours an bɛ kuma an ala gasi ka ala place bila c'est ala de pila fan fɛn bɛɛ sanfɛ mais ala tɛmɛnen kɔfɛ dɔɔnin kɔnɔ dugumala la tirabu k'a bɛ se ka ko o ko kɛ a b'a kɛ i y'a faamu a mana k'a bɛ se ka ko o ko kɛ a b'a kɛ tamake t'a la muso baaraw an b'o kɛ alhamdulillah cɛko baara an b'o kɛ o dɔnniya banna an b'o baara fɛnɛ k'an sigi kun y'o ye o tamake foyi t'an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. O fɛnɛ faamuyara. Question sabanan ye min n'i ka ko datugulen don n'an wulila ka s'i ma i bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ an y'o fɛnɛ na. Alhamdulillah o ye tirabu nafa belebele fɛnɛ an ye toujours n b'o f'i ye jeli tɛ suma nɛn kan f'i ka a nettoyer k'a ko k'a jɛ ka sɔrɔ ka fura k'a la n'o tɛ a t'a se yɔrɔ sɔrɔ dɛ o tɛ se k'o kɛ fiyewu e garisigɛ datugulen bɛ butɔn datugulen ko ji ka k'a kɔnɔ o k'a kɔnɔ cogo di. Kɛcogo t'o la dɛ da min tugulen bɛ e kan ka don ka taa wari ta ka bɔ a kɔnɔ tile t'e bolo datugulen don e bɛ don cogo di donc tirabu de bɛ don da yir'i la
ale de bɛ kɛ sababu ye ni tirabu ni nana anw fɛ yen ka tirabu da k'a lajɛ k'a sira dayɛlɛ k'a lajɛ mun yɛrɛ kɛlen bɛ ka garisɛgɛ nɔgɔ mun kɛlen bɛ ka siri yɛrɛ don e ka ɲɛnamaya la mun kɛlen bɛ ka juguya bila e ka sira ɲɛ ma mun kɛlen bɛ ka e yɛrɛ ko bɛɛ to kɔ mun kɛlen bɛ ka jigiya kɛ kumasulu ye mun bɛ ka janfa don e ka ko la n'an ye tirabu da k'a lajɛ wuli yɔrɔ min b'a la juguya minnu b'a kɔnɔ k'o sama ka bɔ yen e ka hɛrɛ kɛ an bɛ sigi o fana kan garisɛgɛ ko nasiraw kan a sira sugu bɛɛ fɛ i y'a faamu tirabu nafa ye o ye a kɛɲɛ ko t'o fana ala ta tɛmɛna kɔfɛ an bɛ baara k'o fana kɔnɔ ne ɲininkali bɛ hali bi an b'a ka bila la baasi foyi t'a la. Mɔgɔ bajɛ question 4nan ni mɔgɔ ka ko datugulen don est-ce que i bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ fɛn na turabu la. Alhamdulillah fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ. E ka laɲini i n'a fɔ sisan problème bɛ maa min da la a ye kungo dɔ sɔrɔ walima ko dɔ b'a nɔfɛ ka ko in datugu k'a bali a kana se ka se lebu ko ma k'a bali a ka baara kana tiɲɛ k'a bali ko siraw ka nin to ma wa. Voilà o yɛrɛ de an y'an ko ye dɔnni yɛrɛ subagama yɔrɔ ye ne y'a mɛn dɔnni yɛrɛ a sigi ko ye nin de ye fɔlɔ ko min bɛ yen ka don jɔn na ka jigi tugu k'a sutura ko o yɔrɔ ye ko dɔ porokotolen bolo ma daba kama dɔ b'a la k'a b'i bila ka baara la sisan ne ko ma bali o bɛ kɛ tiɲɛni ye dɛ i y'a ye min bɛ se k'o bali sisan o ko datugu an bɛ solution bɛɛ de kɛ sisan o ko datugu siraw b'an bolo teliman yɛrɛ bɛ yen sini ka ja o la an b'o ko datugu teliya tan t'o la yɛrɛ taa kana yɛrɛ t'o la an sigi kun yɛrɛ o ye o tɛmɛ kɛ foyi t'an na n'a fɔ ko kɛɲɛ kelen kan na a kɛra kungo beli kan n'o y'i nana nasira la an b'o kale i y'a faamu o jɔyɔrɔ t'an na o tɛmɛ t'an na an sigi ko ye o dɔnni fana alihamudulilayi an bɛ se ka baara k'o kɔnɔ i nana nasira la ko degun dɔ de nana problème dɔ de nana e kan ko datugu sira kan kɔni direct de y'o ye o kɔni o ka teli baara yɛrɛ tɔ bɛɛ i y'a ye o ka nɔgɔn kojugu. Karamɔgɔ Bajɛ ani question damadɔni de tun bɛ n bolo k'a poser alhamdulillah nin diyara an ye Anya folikan jumɛn b'i bolo k'a lase an bɛ e yɛrɛ fɔ fɔlɔ kɛ i ɲɛmɔgɔ fɔ n'o ye Dado Jite ye foli tɛmɛnen kɔ o fana ɲɛmɔgɔ Arama Tarawele TV Mantura sanfɛ an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Soma den n'a ba Donso den n'a ba Wema den n'a ba dɔnkilitigi bɛɛ lajɛlen den n'a ba karamɔgɔ min bɛ Mali kɔnɔ min bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kuma ma nɔgɔn bɛɛ ka foli k'a ta an bolo b'an kɔ karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ kalanden ko don an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye an ma dɔ fisaya dɔ ye an ma dɔ bɔ dɔ la fɛn bɛɛ b'a yɛrɛ dɔnni bonnakun kɔnɔ an ka dugawu b'a bɛɛ an ka foli b'a bɛɛ an ka waleɲuman dɔn b'a bɛɛ ye ka tila ka segin ka laban ka barika d'an fara ka barika d'an ba ye ka seli cibaa kan a n'a ka so denkɛ bɛɛ lajɛlen ye Ala ka waati wɛrɛ yira an na.